An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye araba ye tubabukalo tile 21 février kalo an bɛ ale la san 2024. An ka bi kibaruya bɛna tali kɛ kuranko kuma an bɛ dɔ fɔ o la. Mali ale ni Niger wolomasiri tabaw ka bolo ni ɲɔgɔn ma ka dɔ fɔ o la. Dungo jugu ni yuruku yuruku ani kiriko ana dɔ fɔ o la. Ansardini ɲɛma no o y'u ka giri ye Usman Sherif Madani Aidara ale fana bɛ taama la halisa États-Unis kaw fɛ yen. Ansardini kɛlen don k'a fɔ k'a bɛna misiriba dɔ jɔ Amara min ɲɔgɔnna tɛna na kɛ farafinna ana dɔ fɔ o fana kuma na. Sɔgɔmada in na an ka arajo partenaires an b'u fo an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ bɔlɔlɔ sanfɛ maa minnu sɔgɔlen don an na hali minnu b'an pirate TikTok kan o tɛ b'a la wabara o tɛ b'a la o tɛ b'a la dɛ ni fitiriwaleya ma ban kunnadali ti dabila dɛ aha n'i ye sɛnugu ye foroba barama kɔnɔ Amara denmisɛnw dɔrɔn niyɔrɔ t'o ye tuguni wa Sɛnɛgɔ fɔli ja o ja sɛbɛ bɛ galama de bolo so karamɔgɔ tɛ maa min na waati o tigi karamɔgɔ ye n ti don yɔrɔ in kɔnɔna kosɛbɛ n'o tɛ an na gasi kɛ an na tu maa la k'a sɔrɔ an m'an ka tu maa la sɔgɔma in na e bi yan ne yɛrɛ bi yan an lamɛnbaaw fana bɛ yen an na kibaruya di yaasa maaw ka se ka faamuyali kɛ Amara ko bi an bɛ mun de dunna mun de bɛ ka kɛ bi dumuniko ta sira fɛ an ka jamanaw kɔnɔna na Amara n'i ye lemuru ta diya kɔrɔ min tun bɛ lemuru la i t'o sɔrɔ a la tuguni n'i ye tomati ta o kɛrɛfɛ tɛ jaba layi fiyɛ pɔbari sunbala da dumuni fɛn o da dumuni fɛn bɛ bi n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ i tun b'a dun f'i b'a timiya dɔn a la k'o timiya foyi to olu la bi n'an m'a tobi ka sigi a dun man di i m'a san kɛnɛ ma a dun man di maaw dun bɛ min dun kɛnɛ ma bi u t'o dun u ka du kɔnɔnaw la Bamakɔ yan n k'o fara a kan nka buwati kɔnɔ fɛn minnu fana bɛ bɔ kɔkan ka na n'o y'a a kɔrɔnɛbefu n'a saridini n'a kirikara tɔw bɛɛ lajɛlen ye Amara u diya t'u la tuguni Nescafe jate Nescafe la a tɔ nɔnɔmugu tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fana a diya tɛ u la hali ala ma taa omo mugu minnu bɛ na ani ji minnu bɛ kɛ safinɛ ye Amara n'i ma farati i ta fila ni cɛ tigɛ mun de bɛ ka nin kɛ dumuni o kɔlɔlɔ an ɲɛ b'o la an denw caman na nin waati in na min ye nakɛfɛnw ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la degun bɛ ka caya banamisɛnw bɛ ka caya wari bɛ ka caya furakɛli bɛ ka caya dumuni tɛ ka kɛ du kɔnɔnaw la Bamakɔ yan kosɛbɛ maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun de la nin ko ninnu man di tuguni Amara diya taara min baarakɛbaliya don wa sɛbɛkɛbaliya don wa diɲɛ ɲaaminen don wa walima sɛbɛ de bannen don kow la wa Amara fɔlɔ n'i taara Togoda la n'u ye sɛni kelen ta k'o bila barama kɔnɔ i ye i b'a dun f'a kolo bi tubabu sɛw de bɛ yen n'i kun bisimilala fɔlɔ ji bɛ taa ta fiɲɛ na ka na d'i ma i b'i min fo i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna i ye ji min nka bi jidagaw tununnen don fɔlɔ n'i kun donna duguw kɔnɔ dugutigiw b'i bisimila bulon kɔnɔnaw la bulon tɛ yen bi du yɛrɛ tɛ yen kuma tɛ k'a fɔ ko maa ka taa maa bisimila ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛlɛma mun de y'an fili an yɛrɛ ma mun de bɛ ka an sɔrɔ mun na an ka nakɔlafɛnw tɛ dun tuguni walima n'u mɔna an tɛ se ka foyi kɛ n'u ye nin ka kan wa ayiwa an t'an yɛrɛ ɲininka nka furu o tɛ bala dugu o dugu la du tɛ bala dugu o dugu la diinɛ jɔnjɔn tɛ mɔgɔw bolo dugu o dugu la baara jɔnjɔn tɛ mɔgɔw bolo dugu o dugu la Amara o dugu siniɲɛsigi ka gɛlɛn dɛ
kuma mugu lɛrɛkutigɛ ngalon ni namara a b'a don ɲa a t'a dugusajɛ ɲɛ dɛ an bɛ ka fɛn o fɛn fɔ bi Amara n'an ma ɲɛsin baara ma an y'a jɛ denmisɛnw bɛ taa san 10 san 14 kalan kɛ u bɛ n'u sigi maakɔrɔw bɛ yen olu ma baara sɔrɔ n'an m'a lajɛ ka baaraw ta ka di kungo b'anw bolo ji bɛ anw bolo forow b'anw bolo baarakɛlaw b'anw bolo maaninfin min yɛrɛ ye nin bɛɛ o bɛ anw bolo mun n'anw ka kow man di tugun dɛ an ti ka baara de kɛ an ti k'an sɛbɛ don baara de ma wa Amara an da bɛna don sɛnɛko la dɛ don nataw la dɛ sɛnɛ wari min bɛ dun Bamakɔ yan bureau kɔnɔ ani région kɔnɔ yan'a ka se foro kɔnɔ o fana ka ca dɛ an tɛ segin ka na an ka kibaruya la yana an kana gasi kɛ kuma gasintan tɛ boloni ɲɔgɔnma min bɛ Mali ale ni Niger jamana cɛ o hukumu kɔnɔna na Niger wolomasiri tabaw ka kɛlɛdagatigi n'o ye chef d'état-major an ka baro kɛlɛtigi ɲɔgɔnna o fana ta ye baro ye koyi a tɔgɔ de ye ko Musa Salawu Baro ale fana a fana ye baro ye dɛ anw ta ye baro ye a nana an fɛ yan min ye a bisimilara chef d'état-major fɛ n'o ye Umar Jara ye u ye kumaw ta Mali ni Niger kan ka baara minnu kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan k'a fɛsɛfɛsɛ k'a da ɲɔgɔn na ko ni Ala sɔnna a ma Amara ko AES jamanaw k'u kan ka wulikajɔba min kɛ a nana ka n'o sɛbɛn de kuma ɲɔgɔnya furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ye gosili min kɛ Algérie frontière la Niger ko k'a ɲɔgɔn ko ka taa kɛ o Amara wallahi an k'an cɛsiri hali bi ni m'i cɛsiri i bɛ minɛ ka di maa cɛsirilenw de ma i bɛ k'u ka jɔn ye kuma in tɛ foyi ɲɛ ko u ye fɛɛrɛ ni dabaliw da ɲɔgɔn kan ka kibaruyaw lajɛ baara bɛ se cogo min na ka sinsin hali bi parce que n'o y'a sɔrɔ dancɛ bɛ Mali ale ni Algérie cɛ Niger fana sen bɛ a la Niger ɲɛ b'a la min bɛ ka kɛ a ka tɔnɔma da o la sa chef d'état-major kɔni nana a ko a kana dan yɛrɛ ma ko AES ne m'a fɛ ko minɛn b'an bolo sisan baara kɛcogo ɲuman a b'an ka torasiw bolo an kɔni bɛ min ɲini u fɛ Amara an t'u ka stratégie dɔn an t'u ka fɛnw dɔn nka dɔgɔnɔdugu la maaw bɛ kulela ye don o don Moti mara la maaw bɛ kulela don o don Segu su ani tile maaw bɛ weleli kɛ an kɔni b'a ɲini u fɛ u ka o yɔrɔ lajɛ surɔ mugukanba de bɔra ɲɔnɔnkaw fɛ yen ɲɔnɔ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 la i b'a dɔn k'a fɔ ko n dɔ la waati laban in na min ye terroriste daga yɔrɔ min u tun taara ka taa mugu sɔrɔdasiw taara drone kɛ ka yen u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen halaki o yɔrɔ kelen a yera k'a fɔ ko surɔ mugukan gana ye forow kɔnɔna na kosɛbɛ ɲɔnɔ yɛrɛ masuruna na nka sɔgɔmada in na an mɛnna an ma dɔn kun min na o ye anw bɛ k'o ko de sɛgɛsɛgɛ dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲɔnɔ kɔnɔ maaw bɛ ka se ka taa maaw n'u bolo maaw bɛ ka baara kɛ ɲɔnɔ ale dugu kɔnɔna na basigi ani lafiya la surɔ kɔni mugukan kɔni o ganna kosɛbɛ Niger ni Mali ni Burkina n'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛrɛdaw lajɛ a mana u ka to ka na zole da Segu ka zole da Moti u ka zole da fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na kuma tɛ Ninjugawale ni Bamacawale kɛbɔ ka n'u dogo yɔrɔ minnu na u k'u ka fɛɛrɛw lajɛ yaasa cogo min na lafiya bɛ se ka don maaw n'u bolo minɛnw bɛ se ka kisi i n'a fɔ jamanakuntigi y'a ɲini u fɛ cogo min Amara denmisɛnnin 3 Gao dɔrɔgu kɛra olu sata ye koyi k'u ye dɔrɔgu de min fo k'u yɛrɛ fa dugudenw kɔni dabali de banna nin ko in na koyi wa ko Gao bi denmisɛnnin caman bɛ yen nin bɛɛ ye baarakɛbaliya ye ni fɛɛrɛw sigira cakɛda joli de bɛ anw fɛ yan ko olu bɛ baara ɲini denmisɛnninw ye n'u bolofaraw bɛ Gao ANP bɛ yen FAFPA bɛ yen APEJ bɛ yen nin bɛɛ de bɛ yen Amara a bɛɛ sigilen don ka wari dun a banna baara min n'o kan ka kɛ ni maa kan ka i jigi da o kan k'a fɔ ko u kan ka se ka o kɛ ka dugudenw
k'olu don ba la sinon nin denmisɛnnin fitinin ninnu Amara ninnu bɛ se ka taa drogue ta cogo di fo ka drogue min fo k'u yɛrɛ faga ni baara bɛ yen fɛɛrɛ tigɛlen don hali bagan mara yɔrɔnin dɔ dilan ka d'u ma bagan dɔw ou bien foronin dɔ dira u ma nakɔ yɔrɔ dɔ dilanna u ye fɛn bolo minɛ yɔrɔ dɔ kɔni ka yira u la u bɛ se k'o kɛ ka bɔ nin drogue min ni nin fɛn na n'o tɛ Gao bi u ko ko o degunba de bɛ Amara n'an bɔra yen Yanfoyilakaw fɛ yen pan kurun dɔ o dafirila jiga kurun don maaw ka minɛnw tun b'a kɔnɔ min ye karayogow ye ale ni jagokɛ minɛnw olu caman tun b'a kɔnɔ wa ko kurun in dafirili senfɛ maa kelen o kɔni tora ji la min ye minɛn ninnu dɔw ye olu sera ka sɔrɔ maa ninnu yɛrɛ tun taatɔ don ɲanikaw fɛ yen Laginɛ u tun bɛ t'olu ka dɔgɔ la o pinasi ɲɔgɔnna kelen o fana de jenina ka bɔ Gao Mopti ka na Gao o fana min ye minɛnw jagokɛlaw ka minɛnw tun b'a kɔnɔ taji ale ni maaw ka bolola minɛn wɛrɛw Amara ko mun y'a kɛ ko dɔ tun bɛ ka te wuli aw ye tulu barigo ta ka essence barigo ta ka tila ka taa te sigi o kɛrɛfɛ ka aw da a y'a ko gɛlɛya dɛ wa ko a jenina ka ban de koyi a jenina ka ban dɛ maa naani o kɔni nin tora ko in senfɛ minɛn ŋɔni bɛɛ lajɛlen jenina k'o sisi k'o ban pewu wa min ye k'a fɔ ko fɛn sera ka bɔ a la ayi ko min ye ko in kɔnɔna ye sa tasuma in ju bɔra min na o ye te wuli barada ye Bamakɔ yan maire wulilen don k'a jɔ han délégation spéciale directeur Amara i b'a dɔn min bɛ Bamakɔ yan i bɛ voirie dɔn yan u ye voirie di sɔrɔdasi dɔ de ma i ɲɛ bɛ minnu na cɛncɛnba cɛ la sɔrɔdasi ti olu on s'en connaît travail seulement samedi dɔ ye minnu ye cɛncɛn cɛ la o ye voirie cɛ in ka sɔrɔdasikɛ in ka mɔgɔw de ye mairie du district délégation spéciale président o ye policier ala ma hinɛna Kafuguna la ka garde corps u b'a fɔ ma ko Dansogo ale ko polisi kan ka dɛsɛ yɔrɔ bɛɛ la ko fo dugu kɔnɔna c'est à dire polisikɛ i kamana kan ka gan yɔrɔ bɛɛ la fo n'i bɛ dugu kɔnɔ k'i kan ka se ka solution sɔrɔ cogo sugu bɛɛ la Bala Tarawele a kɔni ye kunu Gabriel Touré dalala a y'o salo baaraw bɛ sen na Amara maaw k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ yanni a ka wuli ka se a ye sɛbɛn bɔ k'a jira k'a fɔ ko maaw ka wuli ka bɔ yen wa ko maa sigilen don Bamakɔ gitɔrɔn kan n'i bɛ feereli kɛ gitɔrɔn kan k'i ka wuli yanni maire ka s'i ma sabula waleya min filɛ nin ye k'a fɔ ko ale bɛn'i lawuli ko ka taa ten yan mɔgɔw de bɛna na kɛ min bɛ lakɔlɔsili kɛ wa ko fo Bamakɔ ka jɛya a ka wulikajɔw ye ani voirie kunu ni kunna siniko baaraw kɔni olu bɛ sen na kosɛbɛ yaasa Bamakɔ bɛ se ka jɛya cogo min Suala Baya Haidara somɔgɔw ko Suala Baya Haidara mangɛnɛ ale min minɛna décembre kalo ka kɛ ni a ka bɔli dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ n'u y'a bila ka taa Joyila kaso la kɔsa in na anw y'a ye k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna bɔ a kun ye liberté provisoire ɲini yaasa a bɛ se ka bila cogo min kiiri tigilamɔgɔw ma sɔn o ma nka somɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na a fari man d'a la u nana n'a ye Bamakɔ k'a bila clinique dɔ kɔnɔ a bɛ furakɛli la yen Adama Ben Jara ale fana tun y'a ɲini k'a fɔ ko a ka labila n'o ye liberté provisoire ye n'o ye ka sɔnɔgɔya ɲini kiiri tigilamɔgɔw fɛ ale ka ko jaabi k'o bilara ka taa février kalo tile 26 la le 26 février k'u na jaabi di Adama Ben Jara ma ale kɔni bɛ Keyoroba kaso de la yen kaso min bɛ Keyoroba non ni taara ni u bɛ sɔn i ka to ka don ka bɔ i b'a k'i ka so ye o yen fɛrɛlen don dɛ a jɛlen et puis non i t'a dɔn ko i bɛ kaso yɛrɛ la yɛrɛ yen kɔni ye kaso bon propre norme tiɲɛ yɛrɛ la yen kaso ka ɲi yen pati n'an bɔr'o la ko k'a daminɛ san 2005 2005 ka n'a bila san 2019 na CFA wari miliyari 1,266
o de kumaniyara impôt ma Mali ale yuruku ni dungo juguya sira fɛ miliyari 1000 266 o de kumaniyara yuruku ni dungo juguya sira fɛ Mali trésor ma a ma se ka o sɔrɔ k'a daminɛ 2005 la gafe in sɔgɔmada in na a bɛ le matin ale kɔnɔna na a ɲɛfura fɔlɔ don o kɛlen don ka Ibrahim Ikasa photo o kɛ a la bɛɛ ni kelenya lajɛ min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'a ɲɛmaaya dilen don premier ministre kɔrɔ Ousmane Isufi Mayiga ma ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pinochet kunu maison de la presse la a y'a ka kibaruya di fɔlɔw kɛ a ko minnu ye marifa ta Mali kama ko u bɛ se ka na ko wa ko minnu bɛ yen fana ni sariya kɛlen don k'u nɔ minɛ n'u dalen don a la k'a fɔ ko u ka ko ye Mali ko ye k'u bɛ se ka na ko fɔcogo bɛ sɔrɔ a la a ka kuma na a ko fɔ mɔgɔw ka sɔn ne ka baara kɛ ko ka jamana in k'ale yiriwa anw tilar'o la o anw b'o fɔ don o don ou bien de Amara an t'o fɔ yan don o don voilà a ko dusukun finnen dusukun sisilen maaw niw tɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔra ko ka a ɲini ko o de bila an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka na an ka baara kɛ yaasa jamanadenw ɲininkali o ɲininkali b'u fɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ b'u fɛ hakilina o hakilina b'u la u kana n'o bɛɛ ye u ka da sɛbɛn kan yaasa olu bɛ se cogo min na k'o kɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'o di jamanakuntigi ma a ko olu bɛna na baara kɛ olu bɛna na maliden bɛɛ lajɛlen lamɛn u bɛna na sigi ka fɔ yɛrɛ kɛ k'a daminɛ duguma ka yɛlɛ sanfɛ bɛɛ lajɛlen ka na k'i fɛla fɔ ko nka k'a sɛbɛn na waleyali k'o ye furancɛla fanga maaw ye dɛ k'olu kɔni bɛna kuma di bɛɛ ma maa tɛ bɔ maa la u tɛ maa fisaya maa ma n'i ko k'i bɛ fɛ ka i fɛla de fɔ i k'i fɛla fɔ bonya ani karama kɔnɔna na k'a sɔrɔ dɔgɔyama t'a la Ousmane Isufi Mayiga ko o ye olu nakun ye a ko fana k'u bɛna jɛrɛ minnu kɛ k'a jɛrɛ ni jɛrɛ tɔw tɛna kɛ kelen ye ka na k'a fɔ ko karisa aw ye nin kɛ tan bɛɛ bɛ to yen k'i ta fɔ i k'a kɛ bonya ani karama kɔnɔna na maa tɛna na kɛ dɛnkɛrɛfɛ fo ni maa min yɛrɛ y'i bangana n'o tɛ k'u bɛ taa daminɛ kabi togodaw la ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ ka na ko n'Ala sɔnna ma k'u ka atelier dɔ kan ka kɛ yaasa ka se ka kunnafoniw fɛ a ko olu ka wari musaka min kan ka di olu ma ko musaka o t'olu bolo dɛ baara min bɛ ka kɛ o minnu y'u bila baara la olu de b'a musaka bɔ c'est comme sisan i b'a dɔn min ka di maaw ye commission ninnu na a ka fɛn b'aw bolo a b'a ka o wari bɛ bɔ miyankakɛ de fɛ yen e ni Ala n'a kira cɛ taa kuluba mɔgɔw ɲininka ye Amara ni u y'i nommé conseiller kuluba kana taa fɔ a ka maaw ye dɛ n'o tɛ n'a ka dugula maaw nana aw bɛ tigɛ ɲɔgɔn na dɛ waati in na aw bɛ tigɛ ɲɔgɔn na fɛn min bɔ ka gɛlɛ kuluba bi o ye wari ye i kɔni b'a sɔrɔ nka i na diɲɛ papier bɛ lana dɛ ni yɔrɔ tɔw ta ye papier ta ye kuluba ye 25 de ye fo ka dɔw jɛ u ka contrat kɔ ko contrat commencé nin na parce que vérificateur dɔrɔn tɛ yen o yen n'i ye contrat sɔrɔ kuluba ka papier bɛ dafa i kan ka fɔ ɲangara kan ka f'i ye nin waati in na kɔni o la Ousmane Isufi ko mun y'olu ka wariko ye wariko k'o bɛ présidence de bolo o de b'o ɲɛnabɔ olu dan ye ka ŋaniya yira k'a fɔ k'an ka baara kɛ cogo min a ko k'a kɔni bɛ min ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ an kan ka nin sigikafɔ in kɛ ko kabini kuma jan bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigikafɔ min ɲini k'o de ye nin ye a ko k'a ni assise tɛ kelen ye ko assise kun ye politiki kow ye assise kun ye jamana taabolo ye nka nin ye maliyɛnw yɛrɛ ka na ka bɛn ka kuma yaasa u ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min nka ko fɛn saba bɛ yen k'olu t'a la dɛ yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma o t'a la an b'a fɛ k'an yɛrɛ ta o kuma t'a la Mali ka kelenya ka dɔ b'o la o kuma t'a la laïcité kana fɔ k'i bɛn'o bayɛlɛma o fana kuma t'a la donc fɛn minnu olu saba kɔni n'olu bɔra a la a tɔ bɛɛ lajɛlen k'u vaser Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma Amara kunnafonidi gafe min bɛ n'u b'a fɔ ma ko journal du Mali ale ka bɔli la a ko politiki mɔgɔw da jɛlen don dɛ k'o daden du k'o ti ko ɲɛnama ye k'u yɛrɛ b'a fɔ ko démocratie liberté d'expression maaw k'u hakilina fɔ k'u ka kuma ko hali n'o y'a sɔrɔ u fɛla ni ninnu fɛla ti kelen ye k'u ka kuma wa fana ko maa min bɛ yen n'a t'i sago fɔ k'i k'o lamɛn ko o de ka ɲi
ko ka fisa don o don minnu bɛ tɛgɛrɛ ni dunu ni bala la i tulo kɔrɔ u b'i tulo kɔrɔ kuma duman f'i ye ne m'a f'i ɲɛna n ko maa bɛ n bolo min bɛ n ladi ani maa min bɛ n tulo kɔrɔ duman fɔ n ye kelenw tɛ Journal du Mali ko Cheikh Modibo Jara ko kabini décembre kalo tile 4 san 2022 denmisɛnnin dɔw bɛ n'olu bɛ kalanso dɔ la n'o kalanso tɔgɔ ye ko business school Amadou Hampâté-Bâ ko kabini o décembre kalo tile 4 ko Cheikh Modibo Jara ma kuma k'a tɛ k'i da don Maliko kuma yɛrɛ la Mohamed Ali Bachili n'o ye Arasa fa ye k'o ka kuma laban ka bɔ jama k'a ye a ka kuma k'o kɛra janvier kalo tile 29 san 2024 o ma mɛn k'o sɔrɔla mun fɛ Arasa ka procès ani Rose Dumbuya ka procès ko sabula ale yɛrɛ ye sononnadonbaga ye o ko la ko nɔn tɛ k'a fana famana ka kuma u k'an ka cɛkɔrɔba to yen ale y'anw ka parti président de awa ne a Bachili ka parti mɔgɔ ye anw ye awɔ anw b'o la donc n'o bɔra yen Cɛbilen Dramé ko janvier kalo tile 19 san 2023 k'o de bɛ Cɛbilen Dramé ni kuma cɛ min ye Useni Amiyo Gino Pulo ko janvier kalo tile 12 san 2024 o ye ɲinan ye ko Coupe d'Afrique ɲɛkɔrɔ la k'o bɔra ka dugawu don kɛ aigliw ye ko nɔn tɛ wa k'a tɔ bɛɛ lajɛlen ko ni bɛrɛbɛrɛli kɛnɛw de sigira partiw ka congrès u ka séminaires u ka ateliers k'u bɛ taa kumaw minnu fɔ yen k'o kumaw bɛnnen n'olu kɛnɛw kan nka u kan ka jamana jɔli ani hakilina fɔ kuma minnu na ko olu fana bɛ yen k'u k'u jija u ka ye o la ko sinon ko débat politique min ye ka animation kɛ Journal du Mali maaw ko o dɔgɔyara kosɛbɛ nin waati in na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Amara Tanbinu kumana dɛ a tun bɛ Malikura taa sira kan Amara Tanbinu ko k'a bolo fila b'a kɔ k'a bɛ yafa ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ ko maliyɛnw ka yafa u ma ko énergie ye degun min se u ma ko jɔn ko Ala ko a tɛ se ka lakali yɛrɛ ka fɔ yɛrɛ a y'i da don fana courant yɛrɛ gɛlɛya n'a sɔrɔya la a ko tajiko dɔrɔn tɛ koyi ko an ka ko in ko wɛrɛw b'a la ko fo Mali k'i jija k'olu ɲɛnabɔ ko jurujugubaw de bɛ énergie la juru minnu n'o olu larawuli ka bon kosɛbɛ ko énergie kan ka olu sara koyi ko n'o bɔra yen ko groupe électrogène fana k'o fana sonyani an'o ŋanamu k'o fana bɛ yen ko nka ale tɛna se ka fɛn caman fɔ la ko o sɛbɛn bɛ tribunal tigilamaw bolo k'o kiiri bɛ sen na ale ni taji suɲɛ k'a tɛ fɛn fɔ o la Amara yɔrɔ min na sa a ye maaw jigi misɛnya a ko k'an kana bila an kunna ko kuranko in bɛ ɲɛnabɔ sini dɛ e y'a mɛn wa k'an kana bila an kunna ko kuranko bɛ ɲɛnabɔ sini ko nka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka tigɛ basigi ni lafiya kana kuranko la yanni waati dɔ cɛ nka k'a ban pewu i n'a fɔ maliyɛnw b'a nɔfɛ cogo min a ko k'o sɔrɔli ko kɔni tɛ se ka kɛ su ko ni dugusajɛ ye Amara fɛɛrɛ min bɛ na ni kuran ye k'a basigi u k'o kɛ yanni a ka kɛ kudayi ye an k'a sɔrɔ a ɲɛ 24 ma n'o tɛ sunkalo min bɔtɔ filɛ nin ye m'a fɔ n ko maa t'u lamɛn dɛ nka a bɛ gɛlɛya dɛ fɛɛrɛ min bɛ tigɛ président ye min f'u ye u k'u jija dɛ u k'u jija parce que dɔ kɛra an bɛ Ala deli a ko ka se ka ɲɛnabɔ ko nka ko min ye fɛɛrɛ ni dabaliw fana tigɛlen don u bolo yaasa kuranko in a bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na Ala k'o kɛ minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ Aluseni Sanu ale ni Banque mondiale ɲɛmaa dankan min ɲɛsinnen don farafinna an fanfɛ bolo ma ale ni cɛmancɛ Usmane Diagana k'ale bɛ taama la an fɛ yan ani an ka sɔrɔ minisiri ye ɲɔgɔn ye Mali yɛrɛ k'an ka musakaba minnu ta Banque mondiale kɔnɔna na k'u y'u da don o la u ye réunion caman fana kɛ ni Mali ka maa mafalenbaw ye ani gouvernement maaw minnu bɛ baara minnu bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔna na kunungo Banque mondiale directeur Amara k'a taara Katikaw fɛ yen Kati ɲɛ da Banque mondiale b'a bolo don baara minnu na kɛnɛyako ta sira fɛ ka t'o kɛnɛ lajɛ yaasa u bɛ se ka lajɛ o baaraw bɛ se ka kimɛ cogo min Ansardine International k'u bɛna misiri jɔ misiri min sara sɔngɔ bɛ taa se CFA wari miliyari 10 ma k'a ɲɔgɔnna misiri tɛna jɔ farafinna Ansardine International maaw ko ten Usmane Sherif Madani Aidara a bɛ kalo 3 bɔ nin waati in na ale bɛ États-Unis kaw fɛ taama la u y'a wele ka taa ye
min ye yen ninnu ka groupe ye olu tun bɛ lajɛ dɔ la a yɛrɛ kanubaw n'a a lafasaba minnu fana bɛ yen a tora olu fana fɛ yaasa ka se ka masalaw kɛ ka taga yɔrɔ la parce que Cherif Ousmane Madani Aidara dugutaga jan ninnu man d'a ye kosɛbɛ puis ale tɛ avion yɛrɛ de fɛ avion kɔnɔ don man d'a ye donc a taara ko n'Ala sɔnna a ma dɔgɔkun nata yanni sunkalo ka daminɛ a bɛ segin ka na an bɛ dugawu kɛ min ye Cherif kɛ Ala ka segin n'a ɲuman ye Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma sabula a bɛ yen a n'a furumuso dɔw fana taara ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ tournée in hukumu kɔnɔ parce que tournée in mɛnna kosɛbɛ kabini kalo 3 ɲɔgɔn na an bɛ bi ta jɔ yan n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 waati n'an ye kibaruya wɛrɛw sɔrɔ an na se ka na o da maaw tulo kan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min Ala ka tile hɛrɛ caya